premier site web qui vous fera découvrir de nouveaux clips, musique et prêches, émissions et actualités musulmanes en exclusivité. Abonnez-vous dès maintenant à nos différentes chaînes de Zigri Plus et retrouvez le meilleur de l'actualité. الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد سابق للخلق نوره محمد رسول الله ورحمة للعالمين ظهوره لا إله إلا الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anw bɛ daliba masa Ala fo, ka Ala tanu, ka Ala waleɲuman dɔn, k'an kanubagaw fo, ka maliyɛnden bɛɛ fo, ka alakiramanton bɛɛ fo. I mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ, bi aw ni aw balimakɛ ni aw denkɛ dɔ ye, Cheikh Mohamed Kulubali ka bɔ Bamakɔ. Bi sigi in na, n'o ye an ka dɔnni bulon ye, n'o ye magoɲa sira kan, ka hadamadenw mago ɲa k'u to u sigiyɔrɔ la, ma kamanaganbatɔw, ma degunnenw, ma ɲaninenw, k'u ka degun n'u ka kamanagan n'u ka ɲani ta ka b'u kan k'u to u sigiyɔrɔ la. Bi sigi kun ye o ye, n'o ye dɔnni bulon ye. Bi an bɛna kuma fɛn min kan, fɛn dogolen tɛ, ɔ nka a gindo dɔnba o de ti bɛɛ ye. Bi an bɛna gindo datugulen dɔ dayɛlɛ k'a bila sen kan, bɛɛ bɛ se k'a ta ka i yɛrɛ nafa n'a ye cogo di, cɛ la, muso la, bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ ka i yɛrɛ bɔ degun kɔnɔ n'a ye cogo di. Ala tɔgɔ min don, Ala tɔgɔ in dɔnnen don, nka anw b'a dɔn cogo min, an y'a kalan kalan cogo min, bɛɛ t'a dɔn ten. Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, anw bɛna bila sira cogo min, k'a labila bila cogo min na, bɛɛ ka se k'a ta. Ni diɲɛ kɔnɔ karamɔgɔ fɛn o fɛn y'a kɔrɔbɔ, i bɛ taa fayiti la, a ti kɔrɔbɔ, a ti yɛlɛma fiyewu. O de ye Ala tɔgɔ jumɛn ye? A bɛ fɔ o de ma ko hamu. Hamu ye fɛn ye n'ale fɔra, moridenw b'u sigiyɔrɔ bila, sigiyɔrɔ gale, i b'a fɔ k'i to sɛsi min kan, o sɛsi sigibaa bɛ dɔgɔya. Hamu de ye Ala tɔgɔ ye. Bi bi in na, an ka nin dugukolo in sanfɛ, Ala tɔgɔ tɛ duniya kɔnɔ min ka teli ka hamu bɔ baara la. Ala tɔgɔ tɛ yen wa, o Ala tɔgɔ tɛ na wa, Ala tɔgɔ yɛrɛ tɛ na, Ala tɛ sɔn bilen kɛla wa asa. Ala tɔgɔ min ka teli komi hamu, hamu de ka teli, a bɛ komi kaba yegeriw magoɲɛ dilanni na hadamaden ye. Hamu, n'i ye ale ta diɲɛ baara o baara kama, i bɛ daliba masa Ala jɔyɔrɔ y'o la. N'i ye hamu ta ka ko o ko dilan, mɛlɛkɛ minnu bɛ jigin ka o amina ta ka t'o di Ala ma ye, o de ye mɛlɛkɛ dantan ye. Wa jinɛ minnu bɛ tugu i kɔ, jinɛ bahirikaw de bɛ tugu i kɔ ka se k'i dɛmɛ k'i bɔ i ka o kɔnɔgan na. Bi an bɛna kuma hamu min kan, a bɛ fɔ ale ma ko hamu laha lamahudu, n'o ye hamu lahamahudu ye. Nka ani jumɛn de bɛ baara ɲɔgɔn fɛ ka se ka nin ko masina in dilan mɔgɔw ye? Hamu ale ni fɛn jumɛn de bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na? Bi an bɛna kuma min kan, o de ye hamu laha baduhu lamahudu wadudu la ilaha illallah. I bɛ mɛn i ka Ala tɔgɔ mɛn na, i bɛ mɛn i ka Ala tɔgɔ yeli la, nka amulaha baduhu lamahudu wadudu, a b'i sɔrɔ cɛ minnu bolo, u kɔntelen don, a b'i ye cɛ minnu bolo, u bɛ jatetigɛw la. Wa an bɛna bila kɔnɔnajɛlenya la bɛɛ ye cogo min na, bɛɛ tɛ se k'o kɛ, dɔnnibaa bɛɛ tɛ se. Ni minnu y'a kɔrɔbɔ, u bɛ taa fayiti la, bilahi a t'i yɛlɛma, a t'i kɔrɔbɔ. Bi an y'a kanu ka bɔ ni amulaha baduhu lamahudu wadudu ka a dilan bagi la. Ale bagi de ye nin ye, ka a disponible cɛ bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Cɛ o cɛ de bɛ yen n'i mago b'a la, muso o muso de bɛ yen n'i mago bɛ a la, e dan ye dɔrɔn i ka an wele an ka nɛgɛjuru sira kan. N'o kɛra, i ka an mu bagi, i b'a sɔrɔ nɔgɔya bɛɛ lajɛlen na. An y'a dabɔ bɛɛ bɛ se k'a ta, hɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ cogo di? Anw kalikannen don alakira mandenw ka sɛgɛn bi ban, an bɛnn'a kan wa a bi kɛ. Sɛgɛnw bɛ se ka ban cogo di ka bɔ mɔgɔw la, ka bɔ afirikɛnw na, k'u bila hɛrɛ kɔnɔ, minnu ye tunga minɛnw ta, minnu bɛ Mali kɔnɔ yan, minnu bɛ damandaw la, minnu bɛ sugu kɔnɔnaw la, minnu bɛ solika wiliw la ka taa nafolo ɲini diɲɛ don o don. Tisɛ bagi o bagi b'i bolo, a bɛɛ bila i ka nin ta. Ni nin ma i kɛ fɛn ye, dayɛlɛ ti kɛ fɛn bilen. Hamulaha baduhu lamahudu wa dudu, a bɛ ko minnu kɛ, a bɛɛ tɛ se ka fɔ ka ban. Amulaha baduhu lamahudu wa dudu, a bɛ ko min kɛ n'a tɛ se ka fɔ ka ban. Ala tɔgɔ joli de faralen ɲɔgɔn kan ka kɛ nin ye? Ala yɛrɛ b'a la, Ala kira b'a la, baduhu b'a la, wa dudu b'a la. Ninnu kelen o kelen, a bɛ cɛ kɛ cɛ ye, ninnu kelen o kelen, a bɛ muso kɛ muso ye, wa ninnu kelen o kelen, a bɛ ɲinifɛnba ka ɲinifɛn k'a d'i ma, ta kana t'a la fiyewu. O de ye amulaha baduhu lamahudu wa dudu. Ne mago bɛ nafolo la, n'i y'a ta daliba masa Ala bɛ nafolo d'i ma. Ni e mago bɛ jamatigiya la n'i y'a ta Ala bɛ jama d'i ma. Ni e mago bɛ sankɔrɔta la n'i y'a ta daliba masa Ala bɛ sankɔrɔta d'i ma. Ni e mago bɛ mun na a ta n'o hami ye Ala b'o d'i ma, ta kana t'a la fiyewu. O de ye am baduhu lamahudu wadudu, am lahabaduhu lamahudu wadudu. An kɛlen ka a nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye k'a kɛ 15,000. Mɔgɔ o mɔgɔ de bɛ yen n'i mago b'a la 15,000 n'i y'o ci, o tuma na i ka bataki b'i lasɔrɔ cogo di, i ka baki b'i lasɔrɔ cogo min na, o sira bɛ dayɛlɛ i ye cogoya bɛɛ la, i ka baki bɛ d'i ma. O tuma na nɔgɔya bɛɛ lajɛlen na, n'i y'a don i tɛgɛ la ka ban, e ni nafolo de bɛ kari ɲɔgɔn na. N'i y'a don i tɛgɛ la ka ban, e ni sababu ɲuman de bɛ kari ɲɔgɔn na. N'i y'a don i tɛgɛ la ka ban, Alahu taala ye hɛrɛ mun da i tɔgɔ la o bɛ d'i ma. Wa fɛnɛ Ala ma hɛrɛ min da i tɔgɔ la, Ala b'o fɛnɛ d'i ma, bawo Ala de ko ten, uduuni astajibu lakum, ko a ye ne Ala deli ko m'aw sɔn wa m'aw jaabi. O tuma nin bagi min filɛ nin ye n'an bɛna bila sen kan bi, ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a ta k'a don i tɛgɛ la, Ala b'i sɔn, i bɛ diɲɛ hɛrɛ i b'a sɔrɔ, Ala b'i sɔn diɲɛ bonya i b'a sɔrɔ, maa si se t'a la. An y'o de fɔ aw ye, ni Ala deli in i b'a sɔrɔ karamɔgɔ min bolo, a bɛ dan tɛgɛ la. Ni baki a gindo dafalen a bɛ sɔrɔ dɔnnibaa min bolo diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ jate tɛgɛ la. Anw b'a dɔn ka se lahalaya la min bɛɛ tɛ se ka fɔ réseau sanfɛ. O tuma na bi an bɛ da baki ta in de la. Don n'a nataw la a bɛ mɔgɔba wɛrɛ minnu dilan hadamaden ye, a bɛ mɔgɔba wɛrɛ minnu dilan jama ɲinina ye, e min bɛ fɛ ka kɛ maire ye, e min bɛ fɛ ka kɛ député ye, e min bɛ fɛ ka kɛ président de la république ye, a bɛ mɔgɔ min dilan hadamaden ye, nin bagi bɛ mɔgɔ min dilan mɔgɔw ye, a bɛ masakɛ minnu tigɛ la ka diɲɛ mara bi, a bɛ dugutigi minnu tigɛ la ka diɲɛ mara, a bɛ sebatigi minnu tigɛ la ka dugukolo mara bi. Hamu ye Ala tɔgɔ kɔdan de ye, wa ale bɛ hadamaden kɛ i sago yɛrɛ de ye. I b'i fɛ ka kɛ cogo min na, hamu de b'o kɛ. Hamu lahabaduhu lamahudu wadudu, Ala tɔgɔ tɛ yen min b'a kan, wa Ala tɔgɔ tɛ yen min bɛna k'a kan. Teliya la, mɔgɔɲɛ la, hadamaden mɔgɔ dilanni na. O hamu lahabaduhu lamahududu kɔfɛ, an ka émission sigi o sigi, an tɛ wuli bada n'an ma fayida kɛrɛnkɛrɛnnen di an kanubaw ma, ka fayida kɛrɛnkɛrɛnnen di alakiramanto bɛɛ ma. N'i y'a kɛ i bɛ hɛrɛ sɔrɔ. O de ye fayida jumɛn ye? O ye turabuden de ye. Turabuden jumɛn? Garijɛgɛso den, n'o ye Adama ye. Adama, an bɛɛ bɔra Adama de la. O Adama garijɛgɛso den, ale bɛ ci cogo di? Ale de ye 1 2 2 2, a bɛ bɛn kala 7 de ma. Adama sigilen bɛ o kan. Nka Adama yɛrɛ hindu o ye 45 de ye. Adama hindu bɛ bɛn 45 de ma. O tuma na i bɛ turabu fiyɛ dɔ ɲini sɔgɔmada fɛ, n'i kunna ka bɔ sunɔgɔ la dama, i bɛ bigi ta, i bɛ na Adama ci siɲɛ 7, i b'i tɔgɔ sɛbɛn siɲɛ 7, i bɛ na i bɛ Adama ci tuguni siɲɛ 70. I bɛ diɲɛ fɛn min nɔfɛ, mɔbili don wa, moto don wa, mun de don, nafolo don wa, furu don wa, garijɛgɛ ko jumɛn de bɛ e la, hamina ko jumɛn de bɛ e la, e ka papiye ko de bɔlen don wa, e mago bɛ mun de la, i b'o sɛbɛn ka fara a kan siɲɛ 7, ka situlu kɛ k'a mun, k'a makili, ka duwawu d'a kan. Ni turabu jinɛw ka mɔgɔ ɲɛ d'i ma, ni sɔrɔ nalen ye, ni bonya nalen ye, ni karama nalen ye, i den i k'a bila tile la dɛ. Ni tile y'a yeelen, ni Ala cɛ tile b'a yeelen cogo min na, ka situlu yeelen ka bɔ papiye la cogo min na, i ka o hamina ko Alahu taala b'a nɔgɔya i ye o cogo la, i bɛ sɔrɔ kɛ o cogo la. O tuma an n'a balimakɛ n'aw denkɛ kun don, Cheikh Mohamed Kulubali Baseku ka bɔ Bamakɔ. An y'a kanu ka nin bila sen kan bi bɛɛ lajɛlen ye. Mɔgɔ o mɔgɔ de bɛ yen n'i y'an ka nin kumakan in lasɔrɔ, n'i mago bɛ baki in na, cɛ la muso la, e dan ye dɔrɔn i ka weleli kɛ, i ka baki b'i lasɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ inshallah. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye, Ala k'an sutura. An b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sabiq lil khalqi nuruhu la ilaha illallah wa rahmatul lil alamin zuhuruhu Muhammadur rasulullah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaykum wa rahmatullah.